aw bisimila Mali kunnafoni point net jabarani ka aw minnu mi ka nɛgɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na aw ka cɛsiri ani baden na Mali kunnafoni point net ale jabarani suili la bi ni an ka émission min labɛnnen don ne Jɛnɛba Fane fɛ Mali kunnafoni kɔnɔna na émission min n'ale bɛ wele an k'an faso jɔ o ye émission jumɛn ye émission min bɛ wele mɔgɔ kelen t'a la maliden bɛɛ de ko don fɛn o fɛn n'i bɛ se ka dɔ kɛ faso kɔnɔna na émission in bɛ e de kan i bɛ se ka na i n'anw bɛ jɛ an bɛ kuma Mali kunnafoni jabarani kan ayiwa o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera an ka belebele dɔ ma ale yɛrɛ bɛ caman kɛ faso kɔnɔna na a bɛ ko caman kɛ faso kɔnɔna na ba Maliba kɔnɔna na an ka wele sera dɔ ma a b'an bolo bi teleso mandi kɔnɔna na donc an bɛna kuma tɛŋɔ a la a ka se k'a yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye an y'an kuma an balimakɛ nba i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛli jamaw ye ni Ala sɔnna ne tɔgɔ ye Zumana Sise mais bɛɛ bɛ n wele ko cɛkɔrɔba Bawaden sinon n fa ye kundi k'an tɔgɔ da a fa la n'o ye Zumana ye k'an bonya tɔgɔ kɛ ko cɛkɔrɔba nka bɛɛ ko ma ko Bawaden cɛkɔrɔba Sise n'Ala ka jɛ ye Bawaden cɛkɔrɔba Sise ok problème t'a la donc émission kɔnɔna na komi mɔgɔ caman b'i dɔn Bawaden cɛkɔrɔba Sise la an bɛna to k'i wele Bawaden cɛkɔrɔba Sise ni Ala sɔnna ok basi tɛ an ka émission in bi an ka faso jɔ donc mɔgɔ mɔgɔ i bɛ se ka dɔ kɛ faso ko la an bɛ de wele ni émission in kɔnɔna na an ka wele seri ma bi faso kɔnɔna na Bawaden e yɛrɛ b'i jɔyɔrɔ ye jumɛn ye faso kɔnɔna na e bɛ baara jumɛn de kɛ faso kɔnɔna na alhamdulilayi rabi alamina an bɛ Ala fo ka Ala walimadɔn k'an sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli kɛ alakira Muhamadu ale ka kisi n'aw kira min diɲɛ ani lahara dara kiraba min kɔni kama an bɛ sɔli kiraba in kan ka foli k'o kɛ maa maa bɛ k'an filɛ ka bɛn n'i ka wagati tɔgɔya ani ka wagati sanga ye k'i fo k'i walimadɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka yɛrɛ kɛ an filɛbaga bɛɛ ye an minnu fɛnɛ y'an wele bi ka na an ɲininka an ka baara la ani an ka kɛtaw la jamana kɔnɔ k'o di jamanadenw ma an ka fitinin kɛli la an bɛ aw fo n'o ye Mali kunnafoni jabaraso ye ka aw fo k'a lajɛ bɛɛ fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka jigulu in Ala k'a taa ɲɛ ka baara yiriwa ne bɛ baara kɛ faso kɔnɔ kɛnyɛrɛye rajoso la n'o ye rajo La Voix du Citoyen 95.7 ne bɛ émission kɛ o rajo la n'Ala ka jɛ ok Bawaden an bɛ se k'a dɔn e bɛ émission suguya min kɛ o rajoso la alhamdulilayi rabi alamina ne bɛ émission suguya 3 kɛ rajo la émission fɔlɔ ye o ye zikiri seko ani dɔnko kɛnɛ ye émission filanan ye o ye sirifuw tanuni kɛnɛ maabaw u ka waleyaw kira bɔnnaw ani kira bɔnna kanubagabaw olu ka waleyaw sabatili ye émission dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ ko dɔnni tiɲɛ kɛnɛ min o kɛ ni karamɔgɔw ye ne b'o kɛ rajo la tiɲɛna kuma tɛ nin kɔfɛ k'a fɔ Bawaden ɲɛna mais Bawaden an bɛ se k'i ɲininka i yɛrɛ nana i ye animateurs in i y'a kalan de kɛ wa ou bien i y'a sɔrɔ cogoya jumɛn de la alhamdulilayi ne ma animateurs kalan kɛ n donna la de n ye kalan kɛ nka sani n ka don a la n ma kalan kɛ wa ne donna animateurs la ni kanu de ye an ka zikira dɔ bɛ yen n'u Danbele ani ka taa se n'u Kamara ma bon n ye émission sigi ka émission tɔgɔ d'olu de la fɔlɔ mais bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ zikira bɛɛ ka se ka zikiraw ka bɛn ani kelenya u ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka ɲɔgɔn minɛ ne ye émission sigi ni fara ɲɔgɔn kan le Mali zikira dɔnkilidalaw bɛ se ka bɛn cogo min na ka kɛ kelen ka ɲɔgɔn kanfɔ ka jɛ ka silamɛya baara kɛ donc o laɲini nana ne na o dusuru nana ne na ne sɔrɔla ka émission ta rajo la ni olu kanu de ok an ɲɛna mais ne y'a faamuya i ma émission animateurs kɛ i n'a fɔ balani show ni fɛn ninnu i b'olu kɛ i y'a daminɛ arajo seli la direct la n y'a daminɛ rajo la direct la n bɛ taa don min na da ni mɔgɔ min farala n ka rajo ɲɛmɔgɔ fɛ a k'an dege rajo baara la n yɛrɛ tun bɛ jɔ yɛrɛ fo n bɛ to ka bugɔ a ka kuma tellement que kuma yɛrɛ tun tɛ sɔrɔ an da k'a fɔ yɛrɛ n degera sari wajibi a ka di ye i bɛ na i bɛ se de n degela o siratigɛ de kan Ala k'a nɔgɔya amina Ala k'a nɔgɔya Ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina Bawaden naamu bon an y'a mɛn ko i bɛ arajo so in na
san o san i bi anniversaire i bi anniversaire kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hayidara den fa tɔgɔ la mais a kuma cayalen don quoi an yɛrɛ ka ɲininiw kɔnɔna na an ye mɔgɔ ka kuma caman kɛ i n'a fɔ i b'a kɛ natala ko de la ou bien yɛrɛ jira de don kuma caman fɔra quoi Bawa de bɛ se ka dɔ fɔ an ye o ko kan ne bɛ se ka dɔ fɔ sabula ni maa ye fɛn mun kanu o de bɛ nafa ne ye fancinin kanu k'a bɛ balo la a fatura ne ma se ka ɲinɛ kɔ émission kɔnɔna la n bɛ to ka hommage sigi a tɔgɔ la ka to ka kuma a ka baarakɛlaw kan bon ne nana ye ne ka émission kanu de kojugu émission min kɛra Bamakɔ surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a émission kanu don a émission kanubagaw u bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'u wele ka na concert labɛn ka ɲɛnajɛ kɛ u ye mais ne ye n sigi ka miiri ne ka émission bolilen don ala ko sira kan diinɛ sira kan o bɛ se ka kɛ ni jumɛn de ye fo ka kɛ wajulu siraw ye n ye miiri funankɛ ɲɔgɔn dɔ de taara k'a da ka to baara in kana n'o ye silamɛya diinɛ jɔli ye ne de fɛnɛ ko ne bɛ hommage de sigi fa tɔgɔ la n ka émission sankunbɛn ka mɔgɔw wele ka na an bɛna ka na an sigi ka miiri k'an tasi an bɛ diɲɛ min kɔnɔ don na bɛ ban nin ta kɛra an k'an yɛrɛ waju ni nin ka jugu ɲuman ye a ye dɔgɔden min sɔrɔ a fa n'a ba la ani a ye ala dɔn min kɛ k'a jogo ɲumanya min sabati an k'o ɲini an ɲɔgɔn na an ka se ka baara o de kɔnɔna la n bɛ dɔn kɛ a kɔnɔ n y'a daminɛ wagati min na yatimɛden 42 fa yɛrɛ tɔgɔmaw mais bi an bɛ don min na bi ne bɛ yatimɛden 100 denmisɛnnin mɔgɔ 100 de ta yatimɛden 50 fa tɔgɔma 30 ani gɛrɛbu denmisɛnninw san o san ne bɛ hinɛ k'olu la ka ɲɛsin fa ma n'o ye tɔgɔ ɲini n'o ye wari ɲini yɔrɔ kɔni n'i ye tɔgɔ ɲini hinɛ la i marifa ɲɔgɔn la ou bien n'i ye wari ɲini i kan k'o ɲini parce que ni ɲɔgɔn bɛ ka dɔnkili da bi ka diɲɛ sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ne ko n bɛ ala ɲini ni ala ma wari di ne ma ka tɔgɔ di ne ma wa ala ma ka ɲuman dɔn yɛrɛ tiɲɛna a ma nɔgɔn Bawa de tiɲɛna o ɲɛna ala k'i bolo mɛn o baara in na ala ka n'a kɛ fu ye ala ka a nɛɛma se fa yɛrɛ ma amina Bawa de baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔna na nɔgɔya b'a kɔnɔna na animatɛriya in yɛrɛ la radio sola baara a ma nɔgɔ Bawa de ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na bon gɛlɛya ti ba baara la nka baara mun na a hɛrɛ nana tuma min na i bɛ ɲinɛ gɛlɛya kɔ bari diɲɛ baara bɛ gɛlɛya b'a la mais gɛlɛya in tant que i bɛ ka baara ɲɛtaga ɲini o gɛlɛya nali ye wajibi ye n'i ko k'i ko gɛlɛya bɛɛ bila i kun na i tɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ sinon diɲɛ baara foyi tɛ ko gɛlɛya tɛ mun na gɛlɛya yɛrɛ dɔ ye aw yɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kan radio kɔnɔ n'an ma ɲɔgɔn faamuya o gɛlɛya fɔlɔ ye mɔgɔ min bɛ k'e lamɛn i ka ɲuman ni ka juguman a t'i dɔn a b'i juguya ka sɔrɔ ma foyi k'a la a bɛ bila kɛlɛbagaw fɛ mɔgɔ dɔ bɛ se k'i kanu n'a fɔ o bɛ hɛrɛ k'i ye ka sɔrɔ a t'i dɔn bon nin bɛɛ b'a kɔnɔ quoi baara kɔni fɛn fɛn b'a kɔnɔ mais e yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ ma jugu ye n'i ma taa sira ɲuman fɛ baara bɛ n'i ma kanu taga sira jɛlen kan n'i ko k'i ka mɔgɔw lamɛn tuma dɔ la ni e yɛrɛ min yɛrɛ organiser k'i yɛrɛ bila k'i yɛrɛ dɛmɛ kɔnɔna la k'i yɛrɛ bila i yɛrɛ ka hɔrɔnya kɔnɔna la baara in ka sɛgɛn n'a ka tɔɔrɔ i b'o de ye mais tuma min na n'i bɛ k'a kɛ tiɲɛ kan i yɛrɛ kun na k'i yɛrɛ kun dilan i tɛ tɔɔrɔ ni tiɲɛ i tɛ tɔɔrɔ ni a tɔgɔ hɛrɛ i b'a bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ lafiya la i ma foyi fɔ n'o tɛ tiɲɛ ye ok n'i y'o fɔ Bawa de i ye gɛlɛyaw fɔ sisan i bɛ se ka i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a kɔnɔna na fana i bɛ se k'o fana dɔ fɔ an ɲɛna bon ne ye nɔgɔya min sɔrɔ baara in na o ye ne sera k'a to baara in na n donna baara in na ka sɔrɔ n fa ni n ba bɛ n bolo n balimaw bɛ n bolo bon baara in yɛrɛ kɔnɔna sera ka o tɔ sabati n bolo parce que bi ne tɛ waritigi ye mais ala sɔnna ne mana nin da fɛn fɛn kan ko n b'a kɛ hali mun kɔnifinɲɔgɔn ye ɲumanya sira kan n'ala ma se di ne ma ala bɛ cɛ di ne ma mun b'o jɔyɔrɔ ta ne ye a bɛ muso di ne ma mun b'o jɔyɔrɔ ta ne ye bon n ye mobili sɔrɔ fu mɔgɔ ye mobili san ka di a fa kanu kama n ma dɔrɔn bɛ ɲini a fɛ den bɛ nɔ don mobili la ka di yan bon n sera ka n fa ka du ci ka jɔ ni fa kanu ye bon nin bɛɛ kɛra mais a si ma kɛ ko mɔgɔ de warimugu dilan ka kɔnti ka di yan nɔ mais ala ka jɔn wɛrɛ de bɛ kariya karaba ka fɛn dɔ dilan ne ka sɔrɔ hali m'a ɲini kanu ala kana kanu lawaleya amina ala k'i kanu to i lamɛnbagaw la halisa ani kanubagaw la halisa amina ok na an y'o faamuya arajola baara a ma nɔgɔ bɛɛ b'i ta fɔ u b'a fɔ animatɛriw bɛ taa n t'a dɔn n m'a f'i ɲɛna cogo min na
dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko tɛ ko ɲɛnama yɛrɛ la arajoso kɔnɔna yen nɔ donc kumakan jumɛn b'i bolo k'o fɔ o mɔgɔ minnu b'o olu kuma ninnu fɔ kɛnɛma k'a sɔrɔ u tɛ studio kɔnɔna na ka se k'a baara yɛrɛ kɛ kumakan jumɛn b'i bolo ka fɔ olu ɲɛna. bon kumakan min ne bolo dɔrɔn n y'o de fɔ mɔgɔ mana kɛ togo togo a bɛɛ bɛ f'i ma a fɔra ne ma ko ni n cɛ ti ɲɛnama yɛrɛ hɛrɛw kɛ ne k'iyo ne ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne ni muso tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o t'a bali k'a fɔ ko ne ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔ jogo dɔrɔn muso ye ne kanu baara mun na ni ko silamɛya bi ni ko diɲɛ ko bi mɔgɔ min fɔlɔ ka na k'a ko minɛ sɛbɛn la o musow de n'i y'olu bila e bɛ muso sɔrɔ baara kɔnɔ. o ye tiɲɛ ye y'a bawa de anw yɛrɛ o kuma mɛn an ka ɲininiw kɔnɔna na k'i ni muso dɔrɔn de bɛ yala mais bawa de plateau ka sa ne bɛ fɛ ka dɔn bawa de e ni muso de gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka caya bawa de furulen tɛ wa. ne furulen don fo muso 2. mɔgɔ bɛ nin kuma minnu fɔ e muso mana mɛn o tɛ kuma foyi ma n'i taara so wa. bon ne muso bɛ ne dɔn ne yɛrɛ mɔgɔ sugu min parce que danaya mana don furu kɔnɔ ka ban ni muso in tɛ ɲɔgɔn dɔn ka danaya sabati n cɛ tɛ sɔn nin ma n muso tɛ sɔn nin ma ka ban i ka ko bɛɛ bɛ lafiya n'o don mais n'an ma da ɲɔgɔn kan nin singare bɛ aw cɛ furu kɔnɔna la furu kɔni mɔgɔ bɛ mun fɔ de bɛ furu gɛlɛya ni kabini ne bangena n fa n ba fɛ fo kana se bi ma n'a ka musokɔrɔba ko ale y'a ka den bɛɛ ka denbatigiya sɛgɛn dɔ fɔ ne ye n'a tiɲɛ ne ko ka ne jɛ mɔgɔ tugun bɛ ne sama ma n bɛ tile o bolo de f'a bɛ taa fɔ a y'a di tan ka sin d'a ma ne tun bɛ tile musomaninw de bolo bon ne ye n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o cogo la fo kana se bi ma ne jɛɲɔgɔn ye muso de hali an bɛ taa ekɔli la musow bɛ ne sigi ne sɔrɔ so u b'u sigi aran na an bɛ taa so ekɔli la ɲɔgɔn fɛ an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ni ekɔli bila la tuma ne bɛ kogo ta k'a cu de bɛɛ ko n ka taa i nɔfɛ ne ni dɔw ta sa tɛ kelen ye donc ne bɛ siran ka boli an dɔw kana so tiɲɛna ala ye mun latigɛ mɔgɔ ye mɔgɔ se k'o fɔ ko bɛ o nege bila quoi ne yɛrɛ se tɛ nin o ye tiɲɛ ye ma foli kan ka di bawa de muso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya nin ko in yɛrɛ kan ɲɛnɛ bawa de ne yɛrɛ nin man ne dɛ ne cɛ ani muso cɛw tɛ fɔ musow o kɛlɛ tɛ diya dɛ hali ni ko t'aw cɛ walayi mais i muso kan ka fo yɛrɛ yɛrɛ bawa de muso a ka madamu fo so an b'u fo k'aw to fɔ sigiyɔrɔ la aw ka danaya ani badela ala kana confiance bɔ aw n'aw cɛ kabako ye mun ye bada ne kun kan ka muso dɔ furu ka fara muso fɔlɔ kan san'a ka don n y'a yira la ko n bɛna nin de furu wallahi ne muso fɔlɔ ka muɲu ni a ka minɛni a n'a ka majigi muso ni ɲɔgɔn cɛ muso min disa san ka den muso ma a bɛ fɔ a b'a sama a b'a denw sama mais ne muso fɔlɔ ka hɔrɔnya muso ye ne wele ko karisa n tɛ se ka k'i muso sinamuso ye tellement k'a ye hɔrɔnya min kɛ n na muso fɔlɔ ka foli kan yɔrɔ o y'a dan ye o y'a dan ye n nana so kɔnɔ n k'a mɔ n ka ye n ka furu sa n k'a ka mɔgɔ saya ba ye a k'a kɛ yɔrɔ dɔ la mais a kana kɛ sira dɔ fɛ mais bawa de i ye min ko k'a tɛ se ka fara fɔlɔ ka sa o fana tiɲɛna a yɛrɛ fana kan ka fo a bɛ miiri ale ye miiri ta yɛrɛ ala ka ne ni mɔgɔ sugu bɛɛ n cɛ fan fɛ ok bawa de n'an bɔr'o la sisan diɲɛlatigɛ kɔnɔna mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo ko dɔ ka di ye ko dɔ man di ye ko jumɛn de ka di bawa de yɛrɛ ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na a n'a ka baara kɔnɔna na ok ala k'an bɛ sababu ma fɛn min ka di diɲɛ kɔnɔ o ye bɛn de ye o ni ka hinɛ ɲɔgɔn na adamaden fɛn dɔ se b'i ye sisan i mɔgɔ caman bɛ degun kɔnɔna la hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 20 kɛmɛ min bɛ e kun 20 bɔ la k'i ɲɔgɔn tɛmɛ ni o 20 c'est à dire bɛn ani hinɛ de ka di ne diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ awɔ bɛn ani hinɛ ok ala ka bɛn ni hinɛ na amina maliba in kɔnɔna na amina bɛn ni hinɛ de ka di ye kosɛbɛ min man di ye i bɛ se k'o fana fɔ an ɲɛna bon tiɲɛ yɛrɛ la mun man di ne ye ka mɔgɔw ka kuma mɛn kare kɔnɔ ka taa ni a ye e de kan ka ni dogo a ka fɔ sisan ko jɛnɛba e jogo bɛ taa sanni ne k'a minɛ ni ne bɛ e dɔn ni min ni dɔnbaga dɔn n bɛ sigiyɔrɔ la de k'a fɔ ne ye mɛn jɛnɛba ka a ɲininka la n'a sɔrɔ tiɲɛ don a k'a jogo dabila ne man ka e kɔ kuma ta k'a jɛnsɛn ka sɔrɔ ne ma kuma o man ɲi nɔ o man di ne fiyewu o man ɲi nɔ kɔ kuma man ɲi nɔ dɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi kɔ kuma ma amina komi an ka émission a b'ala ka surunya a kuncɛyɔrɔ ma kumakan jumɛn min bawa den bolo k'a fɔ a dɔgɔninw a n'a kɔrɔw hali n'a ma kɛ juguman ye ka se kɔrɔw ma a kana kɛ juguman ye ka se dɔgɔninw ma conseil a bɛ se k'a di a dɔgɔninw ma cogo min pour que u bɛ se ka ɲuman kɛ
u kana juguman kɛ quoi u bɛ se ka ɲuman kɛ cogo min na ka se k'u ka avenir dilan cogoya min na conseil jumɛn b'a wa d'e bolo k'o fɔ conseil min ne bolo o ma ca o ye dɔrɔn denmisɛnninw an k'an masaw dɔn diɲɛlatigɛ giri ani diɲɛlatigɛ hoho ye badon de b'a la n'i nana sɔrɔ i masa bɛ sira mun kan n'a man ɲi a dilanni kɛ a ka ɲa n'a bɛ sira ɲuman kan e k'i basigi masa kɛrɛfɛ i ka barika ɲini barika ni dɔw tɛ kelen i bɛ n'i jɔ masa kɔrɔ a bɛ sɔgɔmada fɛ maa ni sɔgɔma bɔ ni sɔgɔma a bɛ dɔw k'i o ye foroba dɔw ye mais ka barika ɲini o ye masa yɛrɛ ni ka fɛn ye fɛn min ye mun de ka d'a ye mun de ma d'a ye k'o ɲini k'o dɔn wallahi jamana bɛ dingɛ kɔnɔ bi ni denw y'u masaw lamɛn an tɛ taa den bɛɛ kɛra yɛrɛ den bɛɛ bɛ ka vina yɛrɛ si ma ka tɛ masa ka ngo la bɛɛ ko n yɛrɛ kun wa u bɛ k'a ɲini fɛnɛ u mɔgɔ tɛ k'a di masa ma bon ne bɛ mun fɔ n ɲɔgɔn ɲɛna n dɔgɔw ɲɛna ani kɔrɔw ɲɛna ani mali yɛrɛ maliyɛnw ɲɛna an ka dɔ kɛ an ka wuli ka faso in jɔ faso bɛ jɔ de fo anw ka daminɛ an ka du kɔnɔ n'an ye du kɔnɔna sabati ka bɛn sabati du kɔnɔ ka ɲini ɲɔgɔn na ka balimaya sinjiya bɔ ani ɲɔgɔn cɛ wallahi ka an bɛ tɔɔrɔko dɔ kɛ ɲɔgɔn na an t'a kɛ mali bɛ nigɛla mun kɔnɔ bi wallahi denw ni masaw ka sigi baara ka baro de kɛ anw ti jɛ fɔlɔ an tun bɛ jɛ de ka togoji kelen tigɛkoji kelen du den bɛ ja k'i tigɛ k'a kɔnɔ ka dumuni kɛ ciw na ɲɔgɔn na mais bɛɛ n'a ka cuillère don du kɔnɔ denw ka ciw min nali ni tigɛkoji min bɛ nali i tun b'a min fɔlɔ a bɛ den barika mais n'i y'a min bi pɔsɔn b'i faga bon c'est-à-dire fo bɛn ka sabati de fo jamana in tɛ se ka jɔ da la ten a bɛ jɔ ni kɛwale ɲuman dɔ de ye f'an k'o sabati an yɛrɛ la wa ne ka émission na ne bɛ nin de fɔ n ɲɔgɔnw ɲɛna ne bɛ kuma n ɲɔgɔn de ɲɛna ta an ka ɲɔgɔn bilasira wagati ko de bɛ diɲɛlatigɛ sanga na i ɲɔgɔn dɔw sara o i ɲɔgɔn baden bɛ ka sa o bɛ ka fɛn ɲɛna mais e bɛna ɲumanya kɛ cogo di hali n'i ma kɛ ala fɛ hali n'i ma kɛ silamɛ ye mais bilahi barika ɲini i masaw fɛ i k'i masaw ɲini k'a dɔn u bɛ ne kɛlɛ ko ne tɛ n ba tɔgɔ d'an kan ko ne ye ko ne b'a ko Bawadi ko Bawa tɛ ne ba ye bon mun de y'a to n y'a kɛ masalabato de don ne ba ye san 3 kɛ n mamuso fɛ an ka dugu la ka taga n mamuso bɛ degun na ka taga san 3 kɛ yen nɔ ne fitinin Bawa de ne minɛ ne ba kɔfɛ ka n'a don san 3 sani ba ka na a bɛ fɛn d'a denw ma k'a bɛɛ jɔ ne bamuso nana k'an sigi ni bɛ fɛ k'a barika ɲini n ka ɲini Bawa fɛ ni Bawa danga sɔrɔ n y'ale danga sɔrɔ ale ka diɲɛlatigɛ foyi tɛ ne bolo tuguni n k'a bɛɛ ɲini Bawa fɛ ne bamuso ko in ma ta kabini san 8 musokɔrɔba in ne ta ne ba kɔfɛ n san 8 fo bi o muso y'a baara tɛ ma mun kɛ Bawa ye sisan denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ ka lamɔ tiɲɛ sisan denmisɛnninw de bɛ ka lamɔ tiɲɛ mais bi Bawaden dɔnna bi ko tɔgɔ bɛ n na mɔgɔ y'a ye bi ne bɛ k'a fɔ Bawaden mais kunun mun bɛ dugu ma mɔgɔw t'o dɔn ko ne banna n ba tɔgɔ la ka wali ba tɔgɔ d'an kan tiɲɛna mɔgɔw bon ne nin donni kunna sisan e ba min dun bɛ e ladi e bɛna parce que e yɛrɛ bi e bɛna fɔ k'e b'o siratigɛ ta i ba ka kuma sɔsɔ wari kosɔn n'u ko ne ma ko ne ye n ba tɔgɔ bɔ n kan ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ba tɔgɔ ye ne b'a fɔ ko awɔ n k'o de ka di ne ye a banna Bawadi a tɛ tɛmɛ nin kan a banna nin yɛrɛ de ok Bawadi naamu ayiwa an bɛ wagati min na sisan bɛɛ b'a a ko kalama dɔnkilidalaw b'a la telelabaarakɛlaw b'a la radiolabaarakɛlaw b'a la fɛn o fɛn bɛ yen k'i bɛ média yɛrɛ kɛ bɛɛ b'a la coronavirus a tɛ ka fɛn kɛ aw yɛrɛ minnu bɛ radiolabaara kɛ aw bɛ se ka jumɛn fɔ a ko kan bon ne bɛ se ka mun fɔ coronavirus ko kan ne m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ parce que i tɛ fɛn fɛn dɔn a dɔnbagaw n'u y'a f'i ɲɛna i kan ka minɛ o kama ne t'i mun dɔn ne nana aw ka baarakɛyɔrɔ la ne t'a ka baara caméra minɛ cogo dɔn ne t'i foyi dɔn n bɛ mun dɔn o ye kuma ɲini ni caméraman ko ma a bɛ kɛ ta de ne kan ka to ale kɔ k'a dɔn a bɛ dan yɔrɔ min na mais coronavirus ko in jamana faamaw k'a essayer fanta jamana ni degun nana degun bɛ lafiya yɔrɔ min na o nɔgɔya de mɔgɔw empêcher don fɛn caman na i ka sɔrɔ nin sira fɛ maliyɛn bɛ balo jamana min balo jamanajɛ la o de ka ca mun tɛ balo a la
bon n'a bɛ na degré dɔ bɔ balo min bɛ yen n'o y'an dunfɛn ni o ka gɛlɛn baro ka jigin c'est à dire fantan bɛ sɛgɛn ni diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye a ye mesure ta fɔlɔ a k'o bɔ yen fɔlɔ ni balo nɔgɔyara ka balo bila o hakɛw la ka tila tuguni kuran ni jiw k'o bila o hakɛw la an bɛ fɛn fɛn sɔrɔ ko an y'o dɔn caman bɔra o la diburusa a nana 50% a nana camancɛ la anw b'a dɔn degun min anw ka tiɲɛ don an bɛ lafiya mais e ye degun dɔ bila anw kan bana o n'o ye bana o bɛ anw kan degun de bɛ anw kan k'an bali an ka baara la tuguni degun kɛra fila ye a kɛra fila ye donc ni kɔni bɛ mun ɲɛfɔ vraiment u ye sariya mun fɔ an ka taa sira fɛ mais olu ka sariya fɔlɔ yɛrɛ ta o ye ka mesure mun bɛ fantanw yɛrɛ anw yɛrɛ ka mesure batoli sabati an bolo o ye k'a fɔ nɔgɔya an bolo n'o kɛra vraiment o bɛ diya anw yɛrɛ sinon bana in a ye 2020 san bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ tiɲɛna 2020 yɛrɛ kɔnɔ sayaw kɛra gɛlɛyaw kɛra c'est à dire ala ka san ɲuman ban quoi a dan tɛ bi da a dan ye sini ye ok Tobi i ye o 2020 ko kuma min fɔ an yɛrɛ bɔtɔla don 2020 na an bɛna taa 2021 na folikan jumɛn b'i bolo 2021 yɛrɛ kɔnɔna na 2021 san foli min bɛ ne bolo dɔrɔn maliyɛnw an ka ɲɔgɔn kanu 2021 kɔnɔ maliyɛnw an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ 2021 kɔnɔ maliyɛnw an ka ɲɔgɔn lamɛn maliyɛnw an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wallahi ne ni ma kɛ 2021 kɔnɔ a bɛ juguya 2020 a safurula ala k'an kisi k'an tanga o ma awɔ ala ko an k'ale ala deli k'a b'an sɔn e bɛ taa ala deli kɛ ko ala k'i kɛ waritigi ye ni e bɛ da so kɔnɔ a tɛ sɔrɔ k'i tɛ so kɔnɔ i bɛ bɔ de o mais ne ye ala deli ko ala ka nin kɛ e ye i bɛ mun de kɛ sisan karamɔgɔkɛ Jɛnɛba n bɛ mun f'i ɲɛna ala yɛrɛ ka sariyaw anw adamaden n'an ma se k'o appliquer k'o dɔn anw ka sariya dili ɲɔgɔn ma an tɛ se ka bato ni ala ka sariya bato k'i yɛrɛ kun dɔn wallahi i yɛrɛ ba kun ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ ba kun ɲɔgɔn kan bɛnkan a b'a sabati jarama tamasiyɛn b'an bolo diɲɛ kɔnɔ don ni mɔgɔ min kojugu kɛ i bɛ minɛ tɔɔrɔ jumɛn i tɛ taa poliso la k'i datugu k'i peni o t'i ya n'i ye ko ɲuman kɛ jɔnni b'i tɔɔrɔ i bɛ ala ka nɛɛma de kɔnɔ ala ye fɛn fɛn bila diɲɛ lahara ka a bɛ kɛ anw na a bɛɛ misali bɛ anw yɛrɛ bolo an yɛrɛ ka jinɛlatigɛ dilanni na yan nɔ kuma ala k'an diɲɛ in kɔnɔ yan fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma taa ala fɛ yen fɔlɔ dɛ ala k'an kisi k'an tanga a masiba ma amina ala ka 2020 dɔtɔ ye ala ka k'an ka san ye 2021 ala ka sani a ka ban o ka sɔrɔ mali kunnafoni kɛla teliso ye diɲɛ bɛ ye mun sɔrɔ amina yarabi sani a ka bɔ o sɔrɔ yanni nɔ mɔgɔ bɛ baara la nɔ ala ka mobili mun bolo ala ka o daba fila la walayi ne yɛrɛ moto bɛ mun bolo ala ka nɔgɔya cɛganaw ala ka cɛganaw ta kɛ cɛganaw ka musoko teliya musotigiw kelen bɛ mun bolo ala ka fila lulu wa muso minnu fana bɛ yen nɔ ko kelen b'u cɛw kun ala k'o daba fila la awɔ ayi ala ka n'a di ne ta ma ayi dɔw tɛ yan e ma ko dɔw de kɛ sankura kɔnɔ e bɛ dɔw la i b'o yɔrɔ bɔ a la ayi baba de o ɲɛna yɛrɛ de n'ala sɔnna san kumakan laban min b'i bolo ka fɔ i ka lamɛnbagaw ye i bɛ se k'o fɔ u ɲɛna bon kumakan laban min ne bolo o ye ka aw fo a ka nin waleya ɲuman in na vraiment foli o kan ka di aw ma parce que mɔgɔ min kɛ sababu ye ko adamaden min b'i kɔnɔ i k'a labɔ mɔgɔw k'a mɛn o ye nafaba dɔ de ye ka se adamaden ma o fasojɔ dɔ ye o ye mali kanu ye o ye yɛrɛkun kanu ye vraiment an bɛ aw fo ka aw waleɲumandɔn mɔgɔ minnu bɛ kan filɛ bawaden kanubagaw bɛ diɲɛ fan o fan baara in na ani minnu bɛ anw dɛmɛ baara in na vraiment jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an b'u fo ala ka mali ala k'a diya ala ka ɲɛmɔgɔ ɲuman élection nata in na mun bɛ mali fɛ ko mali kanu b'a la ala k'o sigi an kunna wa ala k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kɛ ka kan kelen fɔ k'a bɛn kelen ma a mana kɛ siratigɛ jamana in kɔnɔ bɛn ani kelenya ala k'o bila kɔnɔ ka ɲɔgɔn kanbɛn k'o bila kɔnɔ n bɛ se ka mun fɔ kuma kun laban na ni kɛnɛ in ka o ye ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen na Bawade amina ayiwa Bawade i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'i fo dante foli min na foli diyara n ye ayiwa an lamɛnni jamaw an k'an faso jɔ mɔgɔ min kun b'an bolo bi o ye Bawade aw yɛrɛ bɔra k'a ka kumaw bɛɛ mɛn a bɛ min kɛ faso kɔnɔna na aw bɛɛ bɔra k'o ye sisan an b'aw fo dante foli min na aw ka lajɛliko ɲuman a n'aw ka kulomajɔ la mali kunnafoni suivi la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ